ɲɛtan ani 7 bɛ masantolakaw fɛ Kolokani Kulukoro mara la ni Bamakɔ o waati kelen bɛ bɛn wulanɛgɛ ɲɛ kelen ma an yɛrɛ fɛ VOA soba kɔnɔ yan Washington DC. An balimaw a y'aw bisimila VOA Banbara ka Malikura kunnafoniw kɛnɛ kan. Bi araba Octobre kalo tile 9 san 2024 kunnafoniw la kumabaw dɔw bɛna tali kɛ ninnu de kan. Ɲinan samiya ka kɛ ni ji yɛlɛni ye sanji kasara bɛ ka degun lase Bamakɔ sigida caman ma sanko bozodaga minnu sigilen don bada kɛrɛfɛlaw la ani ka fara sigidaw kan minnu ka surun baji la. Nin y'a kalo kelen ye ko dɔ bɛ ka fara ba joli b'a yɛlɛnin kan min bɛ ka degun lase a sigida mɔgɔw ma. VOA Banbara ka sɛgɛsɛgɛliw senfɛ Mariam Kuyate taara ɲɛmada a ye kunnafoni seereya minnu sɔrɔ an bɛn'o lase aw ma jamukan kɔnɔ sisan. Ameriki jamana kan yan sanfiɲɛba ani sanji kasara min bɛ wele ko Ouragan Milton daminɛna bi araba Floride mara la ka kɛɲɛ ni sanji fiɲɛ kasaraba in ye jamanatigi Joe Biden ye welewele kan bila jamanadenw ma minnu bɛ nin marabolo masurunya yɔrɔw la u bɛ se k'u sigiyɔrɔw bila cogo min. Kɛlɛ min bɛ Palestine finitigi jɛkulu Hamasi ni Israel jamana finitigiw ni ɲɔgɔn cɛ bande Gaza la. Palestine jamanaden caman ye seereya di bi araba sɔgɔma k'a fɔ k'a ka ca ni mɔgɔ 100 kɔ ye minnu bɛɛ lajɛlen fagara Israel jamana ka sanfɛ pankulu mugufulenw senfɛ ka na bande Gaza kɔnɔna la. U ka marabolo la yɔrɔ min bɛ wele ko Jabaliya. An balimaw a y'aw bisimila ko kura VOA Banbara ka Malikura kunnafoniw o kɛnɛ kan. Bi kunnafoniw an b'a datigɛ ni kunnafoni telima ye min binna sisan ka bɔ Mali jamana fanga ɲɛmɔgɔw yɔrɔ. Kiiritigɛ min ni o tun datigɛlen don jamanatigi kɔrɔ Ala ma hinɛna Ibrahim Boubacar Keita ale ka minisiriw n'a nɔfɛmɔgɔw la min bɛ tali kɛ pankulu saniko kan. Kunnafoni labanw binna sisadani na k'a fɔ ko ni kiiritigɛ bɔra a dɔgɔkɔrɔ nka waati kɛrɛnkɛrɛnnen kelen o ma se ka fɔ fɔlɔ kiiritigɛw baaraw bɛna daminɛ waati minnu na. An bɛ to Bamakɔ. Ɲinan samiya ka kɛɲɛ ni sanji yɛlɛni ye sanji kasara bɛ ka bin Bamakɔ sigida ani marabolo caman ka Mali jamana kɔnɔna la. O y'a to bozodaga minnu ni olu bɛ ba kɛrɛfɛlaw la ani ka fara sigidaw kan minnu ka surun baji yɛrɛ la sanji ka tiɲɛni bɛ ka degun lase olu ma. A yirala k'a fɔ ko nin y'a kalo kelen ye ko dɔ de bɛ ka fara Bamakɔ ba joliba ji yɛlɛni kan min degun bɛ ka bin maa caman kan an bɛ don min na i komi bi. VOA Banbara ka sɛgɛsɛgɛliw senfɛ Mariam Kuyate wulila ka t'i ɲɛmada Bamakɔ sigida dɔw la a ye kunnafoni minnu sɔrɔ an ka jɛ an k'o seereyaw lamɛn. Ayiwa aw ɲɛ b'a la cogo min an bɛ yɔrɔ min na sisan o de ye Bamakɔ bajiba yɛrɛ ye sabula ba o kɔni o fanga bonyana kosɛbɛ kabini samiya daminɛna an sera bozow ka yɔrɔ la olu minnu y'an don kurun kɔnɔna na nin waati in na yaasa an ka se ka Bamakɔ ba a bɛ position min na an k'o yira. Ji kɔni a dan tɛmɛna an yɛrɛ bɛ yan an bɛ ka nin ɲɔgɔn ni an siɲɛ fɔlɔ ye baji ka kɛ tan fɔlɔ a bɛ don mɛ a si tɛ ka nin bɔ fɔlɔ ɔ mɛ ɲinɛta in kɔni a dépassera an bɛ dugawu de kɛ dɔrɔn ala ka tɛmɛko ɲuman d'an ma. An kɔni bɛ fɛn na yan an tɛ fɛn min suguya dɔn donc jɔn kamana mana gan i b'i ɲɛsin ɲɛmɔgɔ de ma wa ka fana k'a lase ɲɛmɔgɔw ma bi kɔni an degulen don ni degun tɛ fila an bɛ degun de kɔnɔ jɛgɛ tɛ ka sɔrɔ an seyɔrɔ man ɲi denmisɛnninw fana banalen don an bolo an bɛna kɛ cogoya min na an t'a dɔn. An bɛ daga in kɔnɔ yan alhamdulilahi rabbil alamin ala ka dɛmɛw las'an ma ala ka sabu ɲuman k'a ye. Kɔrɔfɔ min kɔni bɛ yan o ye nin. K'aw ladɔnniya k'a fɔ ko baji min yɛlɛlen filɛ nin ye o yɛrɛ kɛla sababu ye sa ni ka jizo yɛrɛ lase maa caman ka du kɔnɔnaw la minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don babuludaw yɛrɛ ma. An bɛ siji de tara n'an denw hali balo ka t'an bolo an t'a dɔn an bɛna kɛ cogo min. Ne ka welewelekan ye min ye u ka dɛmɛ d'an ma nka o fɛn t'an bolo an ka minɛnw bɛɛ tiɲɛna balo t'an bolo u k'an dɛmɛ a la an bɛ baara kɛ ni jɔ min na a si t'an bolo sabu boso balo ye ji de balo ye jɔ de u ka dɛmɛ d'an ma u k'an dɛmɛ balo la k'an dɛmɛ mɔnikɛfɛnw na sabu fɛn t'an bolo. Bon a jiko ala k'a nɔgɔya parce que jɛgɛ kɔni o tɛ yen nin waati in na t'a dɔn ni jiko sera sisan a bɛ ka jɛgɛ qualité jumɛnw de sɔrɔ. Sisan jɛgɛ misɛnmaninw de bɛ ala ka sɔrɔ nin waati in na a jɛgɛ man kunba ten jɛgɛ misɛnmaninw don. Ayiwa aw bɔra ka mun lajɛ sisan o de tun ye Bamakɔ bajiba ye ni ye bon Ponfat ni ye o yɛrɛ tigɛ bozodaka min bɛ yen nɔ an tun bɛ o yɔrɔ kofɔlen de la yaasa ka yira malidenw na baji a bɛ bolo jumɛn kan ani baji yɛrɛ a ye kɔlɔlɔ min lase bozodaga sigidala maaw ma. Mariam Kuyate ka laselikan don ka bɔ Bamakɔ VOA Banbara tɔgɔ la.
ka kɛɲɛni ni kunnafoni kelenw ye an bɛ taa Niger jamana ka kabiri juin kalo waati sanji kasara o binna u ka jamana marabolo caman kan. Kunnafoni labanw y'a yira k'a fɔ k'a ka ca ni mɔgɔ 300 ni mɔgɔ 39 ye minnu bɛɛ lajɛlen ni bɔnɛna. Mɔgɔ 1,1 ni tɔrɔmɔɲɔ 1 olu ye u sigiyɔrɔ bila ka sabu kɛ sanji ka kasara ye min kunnafoniw latɛmɛna kunu tarata u ka jamana kɔnɔna kunnafoni di so caman fɛ. A yirala o sen kelen fɛ kunnafoniw kɔnɔ k'a fɔ k'an bɛ waati min na komi sisan fɛn min ye wulikajɔ hakilinaw ye olu bi sen baw ko kaba ɲɛma ye san u bɛna sɔn ka tiɲɛni kɛ u ka marabolo caman fɛnɛ kan. Ni kunnafoni ninnu bɛɛ lajɛlen dira u ka waati yɛrɛ cakɛda so fɛ min ye agence météorologie nationale ye. Ka tɛmɛ ni kunnafoniw ye an bɛ taa Mali jamana kɔnɔna la mɔgɔ minnu ni olu ye lagosi ani kasara sɔrɔ jɛkulu maramafɛntigiw ka dankarili walew senfɛ Tombouctou mara la. Kulu min ni o sigira duniya kiiritigɛsoba Cour pénale internationale fɛ ko ka nafolo kasabi labila ka di nin ma kasaratɔ ninnu ma. A yirala k'a fɔ ko CPI ye lajɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen sigi sen kan walasa nafolo in a bɛ se ka labila cogo min na ka taa se a dibagaw ma. Mohamed Danjogo, VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bamakɔ. Cour pénale internationale ale ka ɲangini bɔlen kɔfɛ ka Alfaki Almadi k'ale ɲangi san 9 kaso la ani euro wari miliyɔn 2 ani a kunkanfɛ a k'o sara u ye fɛɛrɛ wɛrɛw tigɛ mun ye maaba kaburu minnu bɛ Tombouctou ani u yɛrɛ u ka maa minnu bɛ yen walasa u ka don u ka sariyaw olu kɔnɔna la olu baaraw olu de bɛ senna kabiri san 2019 o musaka o maa minnu bɛ ko o lawaleya olu ye kɛnɛ sigi u ni kunnafonidilaw masalala baaraw a bɛ lahalaya min na u ye o fɔ Aude Le Goff ale ni baara in ɲamaba ye an k'a lamɛn. Juin kalo tile 11 san 2024 an tilara baara la baara min na an ye musaka di mɔgɔw ma dimi donna minnu na o mɔgɔ bɛ taga i jɔ maa 1680 bɔɲɔgɔn la cɛ ani muso olu ye musakaw sɔrɔ walasa dimi minnu donna u la ka u dusu suma dɔɔni. dɔgɔkun tɛmɛnen u tun bɛ taama la Tombouctou mara la taama min kɔnɔna la baara fanba minnu kɛra u taara u di Tombouctoukaw ma Modibo Bagayoko a b'a da don o baara dɔw la k'o ɲɛfɔ an ye. Donc baara kunfɔlɔ minnu banna o ye kaburu b'o la kaburu 2 n'a bɛ fɔ ko clôture des cimetières o 2 o banna pepe o dira a bɛ fɔ mun ma fana ko mausolée n'o ye mɔgɔba kaburu ye donc o kelen b'a la n'o ye Mohamed Arawani donc o kaburu donc o fana o jɔra k'o di o somɔgɔw ma. Ni maaba kaburu in ale jɔlen kɔfɛ baara caman wɛrɛw kɛra dɔgɔkun tɛmɛnen kɔnɔna la mun na Aude Le Goff ani a nɔfɛmɔgɔw u ye o baaraw o di Tombouctou mara mɔgɔw ma a bɛ a da don olu dɔw la ko fɔ an ye. An ka Tombouctou tagama ale kɛra tagama nafamaba ye ka d'a kan an tagalen an ye monument di u ma walasa ko minnu kɛra u kana se ka ɲinɛ u kɔ. An bɔra k'a lamɛn baara ninnu a fanba a banna ka ban mun kɔni ye musakaw ye minnu kan ka di ni maaba ninnu olu somɔgɔw ma o musakaw olu bɛɛ dira ka ban kabiri juin kalo kɔni ale san 2024 baara tɔw olu man ca kosɛbɛ wa ni baara min yɛrɛ bɛ senna ale bɛ taa kun cɛ pepepewu fo décembre kalo san 2025 Mohamed Danyoko VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bamakɔ. Nasira wɛrɛw fɛ an bɛ taa Burkina Faso jamana ka mobili sugu fɛrɛkɛnɛba dɔ sigira sen kan min bɛ wele ko Salon International de l'Automobile Wagadugukaw fɛ yen baara min n'a bɛna to senna tile 4 ɲɔgɔn kɔnɔ VOA ka kunnafonidila Gildas Da ale yira o kɛnɛ kan a fana ye kunnafoni minnu sɔrɔ ka bɔ Wagadugu an ka jɛ an ka ɲɛmadaw fɛ. Adama Sawadogo ye mécanicien ye min bɔra Bursi kilomètre 140 ni Wagadugu ye ka n'a ka mobili wɛntɛrɛ a yɛrɛ ye o min dilan Damisi lo y'a ka mobili nin tɔgɔ ye mobili denilo ka ale min dilan a ye kalo 3 ɲɔgɔnna k'a baara la ka nin bɔ a moteur la a minan tɔw Adama Sawadogo y'a dilan a yɛrɛ ma le Adama Sawadogo nana ka nin mobili dilanni ni wɛntɛrɛ yan Salon International de l'Automobile du Faso la ale min tɔgɔ suru na o b'a wele ko SIAF ni salon nin na a ye ɲumanlɔn jalan sɔrɔ. Ne ye nin mobili nin dilan wasa k'a yira ko an bɛ se ka baara nin kɛ fana anw ka jamanaw kɔnɔ n sera ka sɛnɛkɛ machine fana dilan ka nin mobili nin dilan n ye baara kɛl'o bɛɛ fo ka taa se kalo 3 ma seba ti ne ye min kɛ n tun bɛ dɛmɛ le ka tɔliw san ka taa fara pièces wɛrɛw kan ani pneus n ye wari min don a la a ka ca wa 120 ye n fɔlɔla ka a moteur le san ani pneus ka taa fara pièces wɛrɛw kan n'o tɛ a tɔ bɛɛ an yɛrɛ le y'a dilan.
monument des héros nationaux kɛnɛ la wagadugu yan ni salon nin bɛ mɔgɔ caman de kafo ɲɔgɔn kan minnu ye ɲaden lɔgɔlɔbagaw ye ani minnu fana ye mobili wɛntɛrɛbagaw ye sabu wedrago ka fɔ la ale min yɛrɛ ye ni salon labɛnbaga ye. nin ɲɔgɔn kunbɛn nin bɛ kɛ sababu ye ka maaw bɛɛ lajɛlen de fara ɲɔgɔn kan minnu bɛ mobili baara kɛ k'a mana kɛ mobili dilanbagaw ye mobili feerebagaw minnu bɛ mobili tuluw feere ani minnu yɛrɛ bɛ a piyɛsiw feere garaziw fana b'a la mekanisiyɛnw o bɛɛ de bɛ fara ɲɔgɔn kan wasa k'u hakili jagabɔ mobili ka siniɲɛsigi yɛrɛ kan anw ka jamana kɔnɔ yan anw kɔni sewalen don mun kama ɲaden lɔgɔlɔbaga caman de y'o senfa ka na yan ka bɔ mali kɔdivuwari ani togo o nana yan ka na anw tan don ani o labɛnlen don fana ka o nin ta an ka salon ni labɛn nataw la ɲaden lɔgɔlɔbagaw minnu ka ca 2,000 ye olu le nana yan tile 4 kɔnɔ ni se fitinin min bɛ anw bolo nin ye an kɔni tun ye ko min boloda a daminɛ na ko an bɛna kɛ nin an ye o de kɛ hali ka tɛmɛ o yɛrɛ kan o la anw bɛ se k'a fɔ ko nin labɛn nin ɲɛna dɛmɛbaga ani bilasiralibaga kɔni tɛ anw bolo nka o bɛɛ n'a ta anw sera k'anw ka labɛn bolodanin nin kɛ. nin salon nin min bɛ a labɛn tako sabanan na nin kɛnɛ kan mobili caman lo wɛntɛrɛnin lo o cɛma 4x4 dakabanaw ani américains ka mobilibaw fanga bɛ o minnu na ɲaden lɔgɔlɔbaga nu kɔni ɲa lara olu lo kan o mobili nunu dɔw garagisiw y'o sugu yɛlɛma wasa ka fangaba d'u ma ani ka o cɛɲumanya siaf ni kɛnɛ kan fana moto skuteriw tun bɛ yen ani moto sen sabaw o minnu wele ko trai ni motow ani mobili nunu camanw ye feeretaw le ye wa o ɲanayeli fana bɛ mɔgɔ sewa i n'a fɔ abdulayi ilbudo mobili cɛɲumaniw ka di ale min ye. ni salon ni ɲanayeli cɛ ka ɲi an ɲa bɛ mobiliw la minnu ye waati tɛmɛnenw ta ye ani mobiliw minnu ye sisan da ni nata ye ni ka ɲi kosɛbɛ an tun tɛmɛtɔ lo ani an nana jɔ k'an ɲaden lɔgɔ lɔ ni kɔni ye baara ɲuman lo ye. ni ɲaden lɔgɔlɔbaga nin min y'a yɛrɛ tɔgɔ la ko américain ka fɔ la ni salon nin ni hakilina ɲuman sɔrɔ ni lo ye. a ka ɲi ni ka ɲi kosɛbɛ ni wari tun b'an bolo an tun bɛna fɛn dɔw san yan n bɛ nin hakilina nin fɔ kosɛbɛ. mali lo tun ye jamana weleni ye nin salon ni labɛn tako sabanan na useni wangare ka fɔ la ale min bɛ nin salon ni labɛnbagaw cɛma nin salon ni labɛn nataw la o bɛna baara kɛ k'a ɲumanya tɛmɛ nin kan. san wɛrɛ ta anw yɛrɛ b'a fɛn min fɛn mobili bɛɛ bɛna n'aw yan anw yɛrɛ bɛna fabriquer ka na exposer yan k'aw yira mɔgɔw ɲɛna ko anw bɛ so dɔ la. siaf ni kɛnɛ kan fana y'a bɛ se ka la mobiliw kan o ye olu minnu bayɛlɛma k'o kɛ nafamafɛnw ye i n'a fɔ nin mobili min o y'a bayɛlɛma k'a kɛ sogojɛnifuru n'o ye siaf bɛ labɛn san bɛɛ la wa a labɛn nata bololanin don ka kɛ novembre kalo le la san 2025 a labɛnbagaw ka fɔ la gildas da wagadugu bewa banbara tɔgɔ la. Senegal jamana ɲɛmɔgɔw ko k'u bɛna u sen don jɛgɛ mara la min bɛ wele nanzarakan na ko aquaculture u ko a kun de ye walasa ka se ka fiɲɛbɔda di mɔnikɛlaw ma ani ka dɛmɛ don u ma jɛgɛ mɔ ani jɛgɛ yɛrɛ sɔrɔli bɛ se ka layiriwa cogo min na ni kunnafoni ninnu i n'a fɔ Abdoulaye Diop ye a lase cogo min na n'a man jara ale b'o kunnafoni walawala k'o lase an ma VOA Banbara tɔgɔ la ka bɔ Dakar. Kayar Thiès mara la ani Dakar cɛ kilomɛtiri 50 dɔn ani kɔgɔji man jan ɲɔgɔn na nga o bɛɛ n'a ta jɛgɛ mara pisini bɛ yan Adijatu Sar Sek de ye jɛgɛ mara pisini sigi sen kan yan san 50 bɔɲɔgɔnko ɲina muso min don a cɛsirilen don kosɛbɛ jɛgɛ mara la Senegali k'a sɔrɔ jamana in lakodɔnnen don ni mɔnikɛ de ye kɔgɔji in kosɔn nga gɛlɛya bɛ Adijatu kan a ka jɛgɛ maralenw feereli la. Aujourd'hui, on a du mal à vendre. Maa minnu bɛ jɛgɛ ta en gros la ka taga feere maa wɛrɛw ma wantere la an tala ka se ka jɛgɛ feere olu ma sabula an ni olu dɔw kɔni yɛrɛ kuma na u nana an ka jɛgɛw lajɛ an ye dɔ d'u ma ko u ka taa sifilɛ n'u sera ka feere nka u nana fɔ an ye ko muso minnu bɛ jɛgɛ feere k'olu ma sɔn ka jɛgɛ ta ni o musow ma sɔn a la cogoya fosi t'a la jɛgɛ ka se ka feere dɛ. Peut pas l'amener. Adijatu b'a fɛ a ka jɛgɛ maralenw ka feere sugu kɔnɔ cogo min na a m'o sɔrɔ. Abdoulaye Diop ye jɛgɛ feerela ye sun bɛ jun jɛgɛ feere yɔrɔ la Sénégal faba la b'a kun fɔ. Bon, ils ont beau créer des poissons. N'i ye jɛgɛ ninnu yɛrɛ ta k'a da yen kan i b'a dɔn k'u tɛ kelen ye danfara belebele de bɛ yen u mana jɛgɛ kɔni mara cogo o cogo n'i y'a ta k'a da yen kan ani mun bɔra kɔgɔji la tiɲɛ la u tɛ se ka ye kelen ye hali n'i y'u bu yɛrɛ ta k'a la i b'a dɔn ko danfara b'u ni ɲɔgɔn cɛ. Beaucoup plus dur. Sénégali kɛmɛ sarada mɔgɔ 70 ka balo bɛ sɔrɔ jɛgɛ de la
wa mɔninkɛ bɛ mɔgɔ ba 600 de labalo jamana in kɔnɔ. San caman kɔfɛ ɲina mɔgɔw tun hakili la jɛgɛ tɛ dɛsɛ jamana kɔnɔ. Nga an bɛ waati min jɛgɛ dɛsɛ bɛ mɔninkɛlaw kan kosɛbɛ, n'a sɔrɔla mɔninkɛlaw dɔ fɛ ka sɔrɔ sariya mun yamariya ani waati yɛlɛma fana sen bɛ jɛgɛ dɛsɛ in na. Denba Jɔp, jɛgɛ baarada min bɛ Cajayi, Thiès mara la o ɲɛma dɔn. ne kɔni fɛ jamana ɲɛmaw olu kan ka musakaw de sankɔrɔ tan kosɛbɛ nka gɛlɛyaba mun bɛ jɛgɛ kun kan o ye jɛgɛ misɛnw jɛgɛdenw olu sɔrɔ cogo ye ani fana jɛgɛw ka dumuni olu sɔngɔ ka ca nka maa bɛ ɲina fɛn wɛrɛ mun fana kɔ o ye kuran sɔngɔ cayali ye ni bɛɛ de ye gɛlɛya jɛgɛ mara kun kan. Senegali mɔninkɛlaw bɛ mɔni kɛ ni kurun minnu ɲɛ san 2012 ni san 2019 cɛ. U ka jɛgɛ minɛtanw hakɛw dɔgɔyara ka se 58 ma kɛmɛ sarada. Baɲumankɛtɔn min tɔgɔ Fondation pour la Justice Environnementale ka jateminɛ sɛbɛn y'a fɔ cogo min na. Nka jɛgɛ minnu bɛ bɔ jamana kɔnɔ ka taa feere ko kan a cayara ka se fo sigiyɔrɔma 4 ma. Senegalidenw bolo dɔ farala jɛgɛ sɔngɔ kan. Sanba ka cakɛda min bɛ yen jɛgɛ matarafali kama Senegali o ɲɛma dɔn. Mais aujourd'hui, avec la baisse des captures, avec... Bi sifin jɛgɛ mɔnaw caman de bɛ ka u kunda tunga la kɔgɔji sira fɛ. U caman bala ka sa. N'an ye jɛgɛ mara sankɔrɔ ta nin bɛ se ka kɛ cogoya ye ka dan sigi o la. Sabula sifinw bɛ taga mun na. Ka da kan u b'a dɔn k'a fɔ ko an ka kɔgɔji jɛgɛ bɛ ka dɔgɔya ka taa fɛ. An kan ka jɛgɛ mara de sankɔrɔ ta walasa ka dan sigi tungalata in na. Il faut qu'on puisse mettre de l'argent dans l'aquaculture. Jɛgɛ dɛsɛ in kosɔn don o don mɔgɔ dɔ bɛ kurun ta kɔgɔji sira fɛ ka bɔ Senegali ka taa Farajɛ la. A fanba ye mɔninkɛlaw de walima mɔgɔ minnu sigiyɔrɔ bɛnna kɔgɔjidaw la. O kosɔn marabagaw bɛ ka fɔ k'u bɛ ka feerew sigi sen kan ka wele bila nafolotigibaw ma walasa ka mɔninkɛ yiriwa jamana kɔnɔ. O la san 2006 jɛgɛ matarafali cakɛda dɔ sigira sen kan. San 2013 cakɛda in ye jɛgɛ minnu labara o hakɛ ye tɔnɔ 1,804 de ye. Nka halisa o ma surunya ka boli kɛ jɛgɛ dɛsɛ in na Senegali jateminɛkɛlaw ka fɔ la. Sisan an bɛna don an ka jɛmukan tako filanan hukumu kɔnɔ o kama an b'a ɲini aw fɛ aw ka to an ka jabarani so ani arajo fiɲɛ siraw kan aw k'an bɛn sɔɔni. K'i abonné VOA Bambara WhatsApp la walasa kunnafoni fosi kana fɔ i kɔ o ka nɔgɔn kojugu. I ka WhatsApp kɔnɔna la i bɛ taa statut lajɛyɔrɔ la. Yen i b'a sɛbɛn VOA Bambara. I b'an ka chaîne ye. A kɛrɛfɛ i b'a sɛbɛnnen ko suivre. I bɛ i tɛgɛ digi o kan. O la fosi tɛ fɔ i kɔ. N'i ko seko de dɔn ko n'i ma se dɔgɔnɔ jamana. I bɛ se ka kunnafoni sɔrɔ ka bɔ Mali la, Laginɛ ani Burkina Faso. Bi a bɛ wele wusula min ma ko kɛlɛ banna. Hali cɛ dusukun mana kɛ fara ye n'a y'a kasa. Fo ka taa se Sénégal ma. Je dissous l'Assemblée nationale. O fara anglais kalanni kan bamanankan sira fɛ. Nɛgɛ ɲɛ 9 o de bɛ yen is 9 o'clock. What time is 8? VOA Bambara ka WhatsApp kan farafinna ni diɲɛ kunnafoni fosi tɛna fɔ aw kɔ bilen. Ayiwa samɔgɔ don dɛ a ci limanaw fana ma. An balimaw an ka foli b'aw ye ko kura k'a lase aw ma k'a fɔ aw sɔgɔlen don VOA Bambara ka Malikura o kunnafoniw na nin waati in na ka bɔ studio 53 na VOA soba kɔnɔ Washington DC. An bɛ tɛmɛ ni jɛmukan tako filanan ye an bɛ taa Marɔku jamana kan. Fiɲɛminɛ yɔrɔ dɔ sigira sen kan Allemagne jamanaden dɔ fɛ min bɛ wele ko Jens Yeman. A yirala k'a fɔ ko nin fiɲɛminɛ yɔrɔ in ni a bɛ wele ko Cactus Cheman Garden sigira sen kan san 1960 waati dugukolo jalan kan Marrakech min kɛra sababu ye ka dunanw caman ka wulikajɔ ani Marɔku jamanadenw kɛ k'u kunda nin yɔrɔ kofɔlen in kan ka taa u yɛrɛ ninkun lafiɲɛ. O nɔgɔnin fɛ VOA ka laselilikɛla John London ale ye sɛgɛsɛgɛliw kɛ ka kunnafoni minnu ta a kun ɲɛ kan an k'o lamɛn nin waati in na bamanankan na. A sigira sen kan san 1964 nin yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen n'a bɛ wele ko jardin daminɛna ni yiribulu kɛrɛnkɛrɛnnenw de ye nka a tora ka layiriwa waati ni waati. Magdalena Cheman ale min ye nin yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ye n'a bɛ wele ko jardin cactus Cheman ɲɛmɔgɔ ko. Bi an fɛ yan cactus suguya 150 de bi yan wa a suguya 150 la a bɛɛ lajɛlen bɛ se ka feere Marɔku jamana fan bɛɛ. Wa a ladamuni o ka nɔgɔ kosɛbɛ Marrakech ani Marɔku sigidaw kɔnɔna na. Nka waati cogoyaw de tɛ kelen ye sisan min bɛ ka kɛ sababu ye ka nɔ yɛrɛ bila cactusiw la.
an kɔni hakili la cactusiw makoba tɛ ji kɔni na nga ji ka kan ka k'u kɔrɔ sabula u bɔyɔrɔ tɛ yan ye. Nin yɔrɔ in n'o ye jardin cactus cɛmanni ye lakodɔnna n'a ka yiri kɛrɛnkɛrɛnnenw lasagoli ye giribulukɛrɛnw ni yiri feere minnu ni olu bɛ bɔ ɲɔgɔn ma u yecogo ani u bonya la a bulu fitininw n'olu ye petit cactusiw ye ka fara a bulu belebelebaw kan olu minnu yan kan ka bon waati dɔw la u labaara cogow k'u nafa bɔ olu taabolow tɛ kelen ye. cactus minnu filɛ nin ye o tɛ yen dɔrɔn k'an ka jardin kɔnɔnaw kɔni cɛɲa u bɛ den fɛnɛ minnu yɛrɛ nafa ka bon kosɛbɛ bawo misali la a denw bɛ se ka bayɛlɛma ka kɛ tulu ye minnu ka ɲi farikolow ma minnu bɛ farikolow ɲɛ wa a den bɛ dun fɛnɛ a buruw fɛnɛ bɛ se ka kɛ fɛn wɛrɛw ye i n'a fɔ k'u tobi dunni yɛrɛ kama nka min yɛrɛ nafa ka bon n'a bɛɛ lajɛlen ye o de ye ka dɔn ka fɔ ko cactus o yɛrɛ bɛ ladamu ni nin waati kuran ye i n'a fɔ misali la Marrakech palmier. A yiribulu n'a yiribolo ninnu bɛ ka se ka bonya kosɛbɛ ka kɛɲɛ ni dugukolo yɛrɛ jalan o taabolo ye o de bɛ ka kɛ sababu ye ka dɔ fara u ka falen ani u ka yiriwali kan ni funtenima yɔrɔ jalanba in na Marrakech. Ɲininikɛlaw y'a yira k'a fɔ ko a yiribulu n'o ye cactusiw ye nafa ka bon kosɛbɛ waati yɛrɛ cogoya ani dugukolo yɛrɛ jali fan fɛ wa k'a bɛ se ka kɛ bɔkolo sira ɲumanw ye dumuniko ani jiko fan fɛ yɔrɔ jalanw ani kungodaw la a nafa ka bon kosɛbɛ baloko fan fɛ ani ka fara sojɔminɛn dɔw kan ka di duguden dɔw ma minnu bɛ togoda yan fanw fɛ nin yɔrɔ in mɔgɔ camanw de bɛ bɔ diɲɛ fan wɛrɛw fɛ ka na u ɲɛda kan i n'a fɔ touristiw minnu bɛ fɛ k'u ɲɛda a yiribuluw kan n'o ye cactus ye ka fara kungoda yɛrɛ jabɔli kan ni jardin cɛmancɛ la kamiyon belebele dɔ labilalen don min ye Hans Cɛman ta ye ni kamiyon in de kɛra sababu ye ka na ni cactus kisɛ fɔlɔw ye Maroc i n'a fɔ Magdalena Cɛman ale min ye jardin cactus cɛman ɲɛmɔgɔ ye b'a ɲɛfɔ an ye cogo min. nin tun ye ne fa ka mobili de ye an stima a nana ni fɛn fɔlɔ min ye Maroc jamana kɔnɔ o de ye nin ye a ye Maroc Marrakech ani Afriki dɔn ni nin mobili in de ye. Magdalena Cɛman ye folikan ni tasibila kɛrɛnkɛrɛnnen bila ka taa Hans Cɛman ma. Hans Thiema ye ingénieur de ye dugukolo cogoya la wa a ka dɔnni ka bon kosɛbɛ cactus sɛnɛni la a tun bɛ baara kɛ fɔlɔ dugukolo dɔ kan Allemagne jamana na yani a kana Marrakech ani 60 ninnu waati la sabula Marrakech kɔni o de jala a ye ka da kan a dugukolo yɛrɛ waati yɛlɛma yɛrɛ cogo kama sabula o sana cactus o sɛnɛli tun ka ɲi kosɛbɛ wa Europe ni Marrakech o fɛnɛ tun man jan o kɔrɔ ye ko hali bi a bɛ se k'a ka cactusiw o bila ka taa diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen na. Ni jardin n'o ye cactus cɛman garden ye kelen do k'i sinsin sɛnɛ kɛcogoyaw kan min kuntagala ka jan n'o bɛ kɛ sababu ye ka yiriw dɛmɛ u ka baloli kɛko ɲuman na ka sɔrɔ ji ma latiɲɛ o min nafa ka bon kosɛbɛ Marrakech yan ka sabu kɛ jiko dɛsɛ min bɛ dugu kɔnɔ bi mɔgɔ caman de bɛ na ni kungoda in lajɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la dunan minnu bɛ bɔ fan wɛrɛw fɛ n'o ye touristiw ye n'olu caman bɛ fɛ ka n'u ɲɛda cactus ninnu kan ani ka yan kungoda yɛrɛ jabɔ. Nin tun ye Unda Bilana ka laseli ye VOA Bambara tɔgɔ la Mariam Traoré. An bɛna Ameriki jamana kan yan bawo sanfiɲɛba ani fiɲɛ kasaraba o daminɛna yan min bɛ wele ko ouragan Milton na arabadow Floridekaw fɛ yen kunnafoniw y'a jira k'a fɔ ko nin sanji fiɲɛ kasara in bɛna sɔn ka juguya kosɛbɛ o kama Ameriki jamanatigi Joe Biden ye welewele kan kɛrɛnkɛrɛnnen bila sanko maa minnu bɛ nin marabolo fanfɛyɔrɔw la maaw bɛ se k'u sigiyɔrɔ bila cogo min na VOA Bambara tɔgɔ la Kayatu Traoré ale b'o lase an ma ka bɔ Washington. Ouragan Milton sanji kasarama ba ye sanji kasaramaw ka jate duruna min ka jugu ka tɛmɛ a jate bɛɛ lajɛlen kan n'a bɛ wele nazarakan na ko catégorie 5 sur l'échelle Saffir-Simpson sɔrɔ a bilalen kɔfɛ naaninan na araba sɔgɔma a tun bɛ kilo 485 la ka taa Tampa bayanfan fɛ Floride tilebiyanfan sigida ni fiɲɛ telimanba ye minnu bɛ boli fo kilomètre 240 l'heure kelen kɔnɔna la ka da l'Amérique sanji kasaramabaw ka cakɛda Centre national des ouragans américain NHC ka laseliw la Milton ka kan ka dugumala sɔrɔ arabadon su la ka taa se alamisa la nka a bɛ to a ka sanji kasaramaba jugumanbaw kan a bɛ taa se waati min na Floride kɔgɔji kun kan NHC ka fɔ la Joe Biden ye kangari gɛlɛn gosi tɔnsigi sen fɛ l'Amérique masayaso kɔnɔna la a taabolo kan a ko Milton bɛ sɔn ka kɛ Floride sanji kasaramaba ye min ɲɔgɔn ma deli ka kɛ an bɛ san 100 minnu kɔnɔna la a y'aw ka minɛnw cɛ joona aw ka taa teliya la ka bɔ yen nɔ a bɛ saya ani balo de ni ɲɔgɔn cɛla la Joe Biden
Biden k'a fɔ la l'Amérique sigida belebele sabanan min jama ka ca mɔgɔw ye ka da a taabolo juguyaw kan l'Amérique masayaso ye laseli kɛ k'a fɔ ko Joe Biden ye a ka taama bolodalen dɔgɔkun nin na ka taa Allemagne ani Angola dabila. Milton ka binni Floride kan dara sanji kasaramaba Hélène ta kan min tɛmɛra septembre kalo waati la mɔgɔ 235 bɔnɛna u ni na ne ka tila ka magoɲɛ minɛnw ani so caman tiɲɛ a sababu la l'Amérique baya fanfɛ sigiyɔrɔw la. Kɛlɛ min bɛ Palestine jamana finitigiw n'o ye Hamasiw ye ani Israel jamana finitigiw ni ɲɔgɔn cɛ kunnafoni labanw y'a yira k'a fɔ ko bande Gaza kɔnɔ bi mɔgɔ 100 ani kɔ ɲɔgɔn de fagara u ka marabolo kɔnɔ yɔrɔ min bɛ wele ko Jabaliya o nɔgɔni fɛ kunnafoniw y'a yira k'a fɔ ko dɔgɔtɔrɔsoba 3 bɛ yen minnu bɛɛ lajɛlen bɛna sɔn ka datugu o waati kelen na Ameriki jamanatigi Joe Biden a yirala k'a fɔ ko ale ni Israelikaw ka jamana ɲɛmɔgɔ dankan ni o ye Benjamin Netanyahu ye k'u bɛna sɔn ka kuma ɲɔgɔnya kɛ cogo min na kɛlɛ in bɛ se ka lajɔ cogo min na ka fara o kan a yirala k'a fɔ ko Israel jamana kɔni bɛ wuli ka jɔ la hali bi ka tasarali boloda ka taa Liban jamana ani Iran o fanfɛ yɔrɔw ma an bɛ to kunnafoniw hukumu kɔnɔ sisan Saka Traore ale bɛna a ka kunnafoniw lase an ma farikolo ɲɛnajɛ kun kan Saka i n'u la Mariam ayiwa kɛnɛ b'i bolo Seren an b'a daminɛ n'o ye n'o bɛ CAN Coupe d'Afrique des Nations Maroc battle ni 5 éliminatoire tile sabanan tɛna na ko fɔ o ɲɔgɔndanw bɛ daminɛ bi min ye Mali ye ale bɛ don tulon na sinikɛnɛ octobre kalo tile 11 san 2024 na Mali bɛ Guinée Bissau bisimila stade 26 mars la ni nɛgɛ 19 gosira Mali heure la ɲɔgɔndan bɛ daminɛ o de siratigɛ la Mali forobatɔn degeli karamɔgɔ Tom Sankiti ye Seren mɔgɔ 24 wele a y'a yira ko ale bɛ kuru 3 de fɛ Mali la Seren dɔw tun tɛ tile fɔlɔ ni tile filanan na olu ye kɛnɛ sɔrɔ i n'a fɔ Lasidi Sinayogo ka taa se Amadou Aïdara Doudou ma ani Elbilal Touré ni o ɲɔgɔndan kun cɛra min ye tile 4 ye Mali bɛ bisimila Guinée Bissau fɛ tarata nata octobre kalo tile 15 ka fara o kan halisa CAN kunda ɲɔgɔndanw mana daminɛ bi sini bɛ kɛ a la ka kun cɛ sibiri nata o ye tile 3nan ye o de siratigɛ la Burkina Faso bɛ Burundi bisimila sini Côte d'Ivoirekaw fɛ yen octobre kalo tile 10 Burkina tun ka kan na Mali la yan ka o bɔra ma ka sababuya kɛ Burundi laɲini ka Burkina Faso bisimila Côte d'Ivoirekaw fɛ octobre kalo tile 13 n'o ye CAN tile 4nan ye éliminatoire ko don o de la Burkina ko ka se ka tile sabanan tile 4nan tan siɲɛ kelen Côte d'Ivoirekaw fɛ Seren ko kun ka halisa min ye kafu ye ale ka club ka ɲɔgɔndanw n'an ko ligue ni coupe de la confédération o phase de poule tirage au sort kɛra kunna sini ntɛnɛn octobre kalo tile 7 min ye Mali cɛbɔ ye kafu kan n'o ye coupe kafu ye stade malien de Bamako ye ale ka kulu ye groupe B ye ka fara stade malien de Bamako kan Maroc Renaissance sportive Berkane ani Afrique du Sud Stellenbosch ka fara Angola CD Luanda Sul min ye stade malien de Bamako degeli karamɔgɔ ye Mamutu Kane Murle ale y'a yira ɲɔgɔndan ninnu man gɛlɛn nka b'a la o ye jamana ninnu ni Mali cɛ ka jan kosɛbɛ kosɛbɛ fɛɛrɛ de bɛna sigi sen kan walasa a ka nɔgɔya an ka Mamutu Kane Murle lamɛn stade malien de Bamako degeli karamɔgɔ an bɛna voyage min kɛ an ka voyage de ka jan difficulté y'an ka voyage de ka bɔ yan ka taa Afrique Sud ka bɔ yan ka taa Angola ka bɔ yan ka taa Maroc a ka jan c'est très loin donc an ka difficulté bɛ k'o de maintenant organisation là on doit pouvoir faire un bon planning pour que vraiment planning min bɛ kɛ pour que k'a dɔn n'an bɛ voyage an ka voyage kɛ vol direct ye ou bien n'an ye escale kelen kɛ an ka kɛ vol direct ye an bɛ se bi sini an b'a récupérer et sinikɛnɛ an bɛ jouer o ka ɲi balontannaw ma o ka an ka sɛgɛn dɔɔni bɛ b'o la quoi mais ni sɛgɛn jugu cayara ni repos ye a bɛ gɛlɛya ma. ka fara o kan min ye basket ye sanfɛ celu an b'a kun cɛ n'o ye Mali cɛbɔ dɔ bɛ kɛnɛ dɔ kan n'an ko basketball Africa League BAL o ɲɔgɔndan nata la o éliminatoire daminɛna min bɛ Mali ka zone ko fɔ Mali bɛ Tripoli Libikaw fɛ yen Mali ka kulu la Mali stade malien de Bamako ka kulu la a bɛ Tripoli Alali bisimila u bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ɲɔgɔndan na ka fara Cap Vert Star Kirol. Nin tun ye Saka Traore ka farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw ye an ka foli b'a ye k'a lase aw ma ka fɔ nin de bɛna dansigi aw ka bi Mali kura kunnafoniw na aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn waati wɛrɛ.